Tulobe wa FM de mangala ni wati na kabo Malila Bamako ame Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube de ko fɔ min ɲinina anw fɛ sɛbɛnni minnu bɛ kɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura gundenw olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u bɛ jamana kunnafoni de maana dɛ Amadu Konare n'a fɔra jamana kunnafoni politiki kuma hadamadenya kuma sɔrɔ kuma ani kabako Amadu Konare kunnafoni o kunnafoni n'a dulonnen bɛ sani dugu cɛ sɛbɛnnikɛlaw de bɛ kɛ sababu ye k'a da kɛnɛ kan an bɛ tugu olu kɔ nka n de la k'o f'i ye n bɛ se k'a f'i ye n bɛ se k'a f'i ye kokura Amadu Konare kilisi mana d'i ma bamanankan de don n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la a kilisi minɛ man di ɔ ka bɔ kan dɔ la ka taa kan dɔ la ni dɔɔni ma jɛ dɔɔni na fara kan o bɛ bɛn nka kuma kolo ye min ye a dabakun ye min ye o kɔni o bɛ faamu Amadu Konare baara in di k'a bada n'a maa saba ma jɛ min ye sɔgɔmada in na ye i k'a dɔn Amadu Jakite ale de bolo bɛ nɛgɛ la a yɛrɛ fɛ selen don bi dɛ n ko a kɛ na kɛ k'a tulo la kuma duman mɛn bi a fɛ selen don bi i b'a fɔ ko minisiri a tɛna kɛ muso dɔw jigin na tuguni a tɛna kɛ denkundi b'a fɛ yen a taamakan a bɛ k'i kɔnɔ ko minisiri dɔ de bɛ na ayi n'i y'o y'a fɛ denkundi ko dɔ labɛn dɔ don o tuma n'ale kɔni ye yamaruya d'an ma Konare i k'a dɔn kunnafoni an b'an jɔ a la sisan ko foroba kuma de b'a ban siga t'o la balacogo bɛ di bi Amadu Konare donsokɛ mana kɛ ɲɛ kelen ye ɲɛ kelen mɛriw i k'a dɔn o bɔra a ma Amadu Konare n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma annonceur ale don maa min ye fasiri in kɛ a tɔgɔ de ko Dadɔ Kamara Dadɔni ko a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ i k'a dɔn siran ani yira bɛ dusukun na dɔɔni jamana ɲɛmaw caman jɛ fanga u ye layidu minnu di Amadu Konare k'a dɔn maa caman bara ka lajɛli kɛ ni ɲɛ ngɛrɛ ye sabula i k'a dɔn bɛnkanw ani minnu fɔra jamanadenw ye ka taa se ba ɲumankɛw ani jamanabaw ani dɛmɛbaw olu kɛlen bɛ k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ jalaki minnu bɛ yen min ni min ɲinini bɛ jamanadenw fɛ labɛn min n'olu fɔra o de référendum constitutionnel ale don bɛnkan sɛbɛnw ani jamana sarakulu sɛbɛnw o bannen ani bɛrɛla o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maires ye collectivité territoriale ka taa se député votés ma o bɛɛ kun fɔlen d'u fɛ février kalo san 2024 ale don o na kɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la sa min ye présidentsigi ye o na sɔrɔ ka kɛ k'a kunjɛ février kalo san 2024 o don nin fɔn fɔlen filɛ nin ye ni k'a kɛ katumu ye i k'a dɔn an ko min ma calendrier o don a labɛnw u na se ka dafa wa lajɛ minnu dara a na se ka kɛ wa Amadu Konare k'a dɔn ɲininkali tomi bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali gɛlɛma yɛrɛ ye min ye nin fɔn fɔlen filɛ Amadu Konare a bɛɛ lajɛlen ka sigi kalaka fɛn kelen de bɛ n'o ma kɛ foyi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ maaw bara ka ministre de l'État ministre de l'administration territoriale k'a lajɛ décentralisation sabula tile fila in na tabale gosilen don a ye parti politique wele i ka don kana sigi ka kuma ka ɲɔgɔn ye kɛ a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin référendum ale don référendum dun fɔlen don k'a fɔ min kɔni ye mars kalo de ye jamanadenw kan k'u kanbɔ jamana sarakisɛ sɛbɛn minnu labɛnnen don Amadu Konare yan'olu dun ka kɛ fo k'a sɔrɔ bɛnkanw ni hakilina caman de ɲɔgɔn sɔrɔ o de la minisiri ye a ye weleli kɛ i k'a dɔn alamisajan daminɛ janvier kalo tile 5 o kɛra hakili jagabɔ ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kɛnɛ in furancogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi ko bɛɛ lajɛlen ma sigi kalaka ka bɛn mars kalo ma référendum jamanadenw k'u kun k'an bɔ a kan a barisa jamana ɲɛma min ye o dugusɛjɛ janvier kalo tile 12 san 2023 o don i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kun kɛra jamana ɲɛmaso fɛ décret numéro 02022 i k'a dɔn PRM min n'o taara kabini décembre kalo tile 19 san 2022 o de bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jɛkulu min n'o de kan ka ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunjɛ n'o ye jamana sarakisɛ n'o ye projet de constitution ye k'a kunjɛ bolonɔbila ka kɛ k'a fɔ nin de bɛn kɛra nin de kan o tuma a ka jira jamanadenw na u k'u hakili jagabɔ sɛbɛnnikɛla ko n'o ma dafa Amadu Konare k'a dɔn yalima an bɛna taa voter jumɛn in kan k'a fɔ an sɔnna walima an ma sɔn ɲininkali tɔn bɛ bɛn a ko sumaya bɛ kow la gɛlɛya bɛ kow la ko misɛnnin caman de dulonnen b'a la min kɔni kɛ b'a damata gɛlɛya ye olu de kan ka fura k'a jɛ i k'a dɔn bɛnkanw ni hakilinaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'o fana y'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana bɛɛ n'o ye jamana sarakisɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin
a vote ke jere jakulu ma no ye eji o fana kanga sigi singa o maw kanga sugandili min be kasababu ye iya me referendum mo tara vote ala o ya soro vote ke mina bele jile dafale do abulo famba be ye eji de min ye marabulu kononaw ye i ka do ka taa se sira misenu ma mo kanga tani bele jile de la i ka do ka baara ɲɛfu ye awo min b'a to n'a fɔra ko vote bɛ kɛ don min hakaja i ka do k'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen do o jɛkulu fana o ma labɛn o ma sigi kalaka sɛbɛnnikɛla ko nin baara ninnu kan ka kɔn ka kɛ i k'a dɔn marisi kalo an n'o cɛ waati kunkurunin ye sɛbɛnnikɛla ko yalima a bɛɛ lajɛlen bɛna dafa ka taa bɛn o ma wa yalima hakilinaw bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn o ma wa ni dun ye ko ta k'a lajɛ dɔw bɛ puruti la dɔw bɛ sɔgɔbɛ la Amadou Konare i k'a dɔn fo nin bɛɛ lajɛlen de ka naamu ka bila minɛn kelen kɔnɔ o tuma n'o kɛra an bɛ se k'a fɔ jɔnka la don minnu fɔlen do député voté président voté i k'a dɔn o n'a nɔna fɛn o fɛn natɔ do a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn a waati fɔlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ annonceur kɔnɔ da dɔnni a nin kun y'ale ka fasiri ye karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant Musa Bilali Sidibe kumana Musa Bilali ko a bɛɛ n'a ta don ka jan nka a sebali tɛ eji min bɛ yen n'i da sera a ma ni ale ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛna Mali kalataw sigi sen kan sa e ko i k'a dɔn kalo 5 kɛlen kɔ bisi basa ni nɔnsi tɔma la siɲɛ 1 ɲɛfɛ siɲɛ 2 kɔ wa kunu ko i k'a dɔn a jɛkulu sigira sa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ kuma min bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛ sigira ka tile kuru k'a la fɔ bɛn ma kɛ ko la sufɛ min fɔra sufɛ n'o tun fɔra sɔgɔma jɛrɛ k'a tun na ban joona min ye k'a dɔn uti kalo tile gale tɛmɛnen fasiribaa y'a jira k'a fɔ nin eji sigiliko kuma de kun fɔra kalo 5 su man di tile man di an bɛ na an bɛ taa i k'a dɔn a ma ɲa min kɔ sa kununko i k'a dɔn ko jɛkulu sigira kaki wa i k'a dɔn jɛkulu maaw yɛrɛ jira la jamanakuntigi colonel Asimi Goita n'a ka ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ani i k'a dɔn jamana marabaa ɲɛma tɔw sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ don i k'a dɔn waati jan nin tun kan ka sigi o sabula an ka dugutaa bɛ sɛbɛn ma i k'a dɔn k'a fɔ kabi su fɛ sakɔsiw ka kan ka rɔbɛn n'a fɔra i k'a dɔn k'a fɔ eji yɛrɛ ka baara fɔlɔ bilalen don i k'a dɔn marisi kalo nata k'an kɔrɔ nka min ye ka taa o marisi yɛrɛ sen da ni kɔgɔri k'a sɔrɔ hali bi n'a ka bi eji ma sigi k'o bɛ maa gɔ i kamana o tuma an bɛ donni min na i ko bi ko kunun kɔni eji sigira ni k'a ba ta ye wa i k'a dɔn dantigɛba kɛra ko kan kuluba kununko jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ min kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la eji bɛna mun de kun ɲa an ka jamana kalata nataw la waati tɛmɛnenw na min ye bisi basa fanga bonyana kosɛbɛ Mali kalafiliko la min ye k'a dɔn bakɔrɔni kalifaba ma ciya a bɛ si kɛnɛma o tɛ nkalon ye suruku b'a dun dɛ a nana kɛ ministre de l'administration territoriale o bi jaabi dɔ bɔ k'o bi min ye k'a dɔn dɔ bɛ yen ko seni o bi dɔ bɔ ni k'o bi a bɛ taa min ye k'a dɔn cour constitutionnelle badabada Tandi Manasa olu fana m'u ta bɔ k'a bi ninnu kow bi don u ni ɲɔgɔn cɛ jaabiw bɔtɔ ministère la ka taa seni na ka bɔ seni na ka taa cour constitutionnelle la o bɛ sin ka taa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen cɛ k'a di jamanakuntigi kɔnkaki o de bɛ na ni gɛlɛyaba ye min kɛra sababu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'a sugusuguma ni k'a wulukolonfira da kan wa i k'a dɔn walasa k'o duga ka bɔ yen dɛ hakilinaw de nana fara ɲɔgɔn kan ka eji de sigi o ka kɛ jɛkuluba kelen ye jɛkulu min bɛna kalata bɛɛ lajɛlen labɛn wa jamanadenw jigi b'a kan o n'a kɛ ladiriya kɔnɔ ɛlɛn n'an ka bɔ waati tɛmɛ ni gɛlɛyaw kɔnɔ maa min bɛ yen n'o y'a ɲɛmaa ye Mustafa kumana dɛ Mustafa ko baara min kalifalen don u la kalata dalabɛn ni ko la ale kɔni n'a ka jɛkulu bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara waasa malidenw ka ŋunanfa kalata mun bɛna kɛ a ka kɛ kalata basigilen kalata jɛlen ye min jaabi kɔfɛ hali ni e Daba tira a ka dɔn k'a fɔ ko i tira i k'a dɔn k'a fɔ maa min ma sebaaya sɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn o ye sebaaya sɔrɔ o jɛkulu sigilen an kɔrɔ sa kunun i k'a dɔn kalo damadɔ walima tile damadɔ yanni marisi cɛ a na dɔn ni référendum n sɔnna ma sɔn a ma n'o bɛna bɔ n'o tɛna bɔ nka n'o bɔra jiginna y'a kan k'a fɔ waati mun bolo dalen olu na se ka bato nka ni waati ma se k'a to référendum ka kɛ o tuma i k'i sigi bolodali minnu kɛra maa bɛ se k'a fɔ ko bɔ jɔ an kɔrɔ na y'a kɔrɔ dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare ne bɛ n Geleku ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ko a ma ayiwa ni Amadou Konare sɛbɛn tɔ tunun na i tɛ wɛrɛ ta ayi vɛri ko tɛ o to yɛrɛ de sɛbɛnnen tɛ sɛbɛn fura kan i b'a sɔrɔ a daminɛ tɔgɔ in bɛ yen de
Amadou Konare n'a fɔ sɛbɛnfura in ma ko tɔgɔnda nka maa min kɔni ye sɛbɛnnin kɛ o tɔgɔ de ko fasiri Adama Berete Adama Berete ko Adama i k'a dɔn n ka musoko ɲɛnabɔra tɔ ye nafoloko ye a daminɛ n dɛ foyi ma kɛ o fɔlɔ Amadou Konare a ko nin kuma o kuma ani nin wulikajɔ fɛn o fɛn n'a fɔlen filɛ i voté o i ye référendum o min ye jamana yɛrɛ ye i k'a dɔn a yɛlɛma bolo i k'a dɔn jamana ka sigi sen kelen kan taabolo bɛɛ lajɛlen ka sabati Amadou Konare nin bɛɛ lajɛlen bɛ nafolo de ko fɔ a ko i k'a dɔn jamana ɲɛmaw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen bara ka cɛ kelen lajɛ bi i k'a dɔn ko in bɛɛ lajɛlen b'ale bolo sabula jamana nafoloko a danganiya bɛɛ lajɛlen b'ale de bolo n'ale ko Amadou Konare o b'a jira k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen ɲɛnen don bɔbɔkɛ bilen ani bɔbɔkɛ pasa Amadou Konare i k'a dɔn sanu bɔbɔkɛ kumabali parle pas il parle pas dɛ sabanan de do de dɔn yala bɔbɔkɛ tɛgɛ ka maa wa n t'o de dɔn fɔlɔ bɔbɔ sɔnnikɛla ka dɔgɔ dɛ o tuma bɔbɔkɛ tɛgɛ ma gɛlɛn o fara a kan e ma anw ka ɲɛmaa ye i dun hali n'a fɔra ko ji ka min a bɛ se k'a ɲɛ don muge la nin ta ye naamu na Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye kɔsa in nata ka Mali lajɛ ka Mali jateminɛ Amadou Konare k'a dɔn jamana sɔrɔbolo ko min ma recette min ye miliyari 2,999 kunkanfɛ Amadou Konare k'a dɔn wari bɔta miliyari 2,895 n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakaja wari min kan ka bɔ jamana kɔnɔ ayiwa min ye dépense ye o fanga de ka bɔ o tuma dafa in dun bɛna taa bɔ yɔrɔ jumɛn miliyari 695 n'i ye nin fɔ ayiwa jamana maa kalannenw minnu ka baara ye nafolo ye u b'a fɔ k'a dingɛ ka bon kosɛbɛ dingɛ in bonyali bɛna ni gɛlɛya caman ye Amadou Konare ayiwa gɛlɛya in fana bɛ ta ka da ko damadɔ kan ba ɲumankɛw ani Mali dɛmɛbaw minnu ye nafolotigiw ye caman de kɔ donnen don Mali la Amadou Konare k'a dɔn farafinna jɛkulu kɔli kun kelen don an na ayiwa nafolo caman bɛ ani min ka kan o sɔrɔli ka gɛlɛya san 2023 Amadou Konare ni dun y'a ta k'a lajɛ jamana jigi dalen bɛ baara bolo minnu kan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa siri nafolo la i voté o Amadou Konare i k'a dɔn i EJ o i k'a dɔn jamana a sarabolo falen o nin fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ dakabana nafolo de kofɔ nafolo min n'a kan ka bɔ jamana kunna Amadou Konare nka i ka ko n'a b'a dɔn b'a bolo Amadou Konare a ka ca Ala fɛ hakili bɛ sigi a ko min ye sanu ye bɔbɔkɛ pasa Amadou Konare k'a dɔn jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kamalen dɛsɛlen bɛ ka bonya foyi tɛ jamana hami ani jamana nafolo bɛ sɔrɔ cogo min o de la Amadou Konare k'a dɔn a ye katimu ci ni nka ayiwa dabaji tiriw ni fɛnw kelen kɔfɛ nafolo bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka sɔrɔ jamana ma degun Amadou Konare k'a dɔn dankɔrɔba kɔni a yɛlɛla n'ale yɛlɛla i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw bi yɛlɛ n'a yɛlɛla jamana bolo bɛɛ lajɛlen bi yɛlɛ a ko ni a yɛlɛla o ale de ka yɛlɛ ka gɛlɛn o tuma n'a yɛlɛla an hakili sigira o Amadou Konare a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ sigi kelen don ka fɛn min ni fɛn min kɔnɔ Amadou Konare sanu yɛrɛ da de y'a fɔ a ka bon fangaba de b'a la a ko min ye dépenses ye jamana yɛrɛ taabolo n'a nabolo bolofara minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen n'u bɛ t'i turu nafolo kasabuw de la a ko jamana sarabolo ani jamana a baarakɛbolo miliyari 7 ni kɔ sigi kelen don k'o de kɔnɔ o kan ka don o la min ye autorité indépendante gestion élection n'o ye EJ ye miliyɔn 522 Amadou Konare olu tɛna taa abada n'o ma bila u ka wagande kɔnɔ a ko fana k'i bɔ a la Amadou Konare k'a dɔn jamana bɛ dankan min na waati dɔ sera foroba baarakɛlaw u ni sɔrɔ ka kan baarakɛlaw olu ni dɛmɛ ka kan layidu minnu dilen don o fana sabatili Amadou Konare nafolo kasabi min fana bɛ taa balow na o fana fanga ka bon a ko fɛn min bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni jamana yɛrɛ o ka gɛlɛn jamana ma bɛɛ ye o de ye jamana lakanako ye a ko an bɛ don min na ko bi nafolo kasabi min n'o kan ka don jamana lakana na miliyari 440 minɛnsan b'o la sɔrɔdasiw u ka dɛmɛ n'u ka dumuni an'u ka sara b'o la Amadou Konare k'a dɔn makaamaw o caman b'o la o de la san 2022 ani san 2023 a budget Amadou Konare k'a dɔn danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula jamana kelen bɛ k'i waa da ko damadɔ minnu na a nafolo min n'o bi don a n'o kasabi de barika ka bon fo k'a fɔ k'a to ten Amadou Konare o tuma wari dun bɛ bɔ min n'i tɛ jinɛmɔri ye n'i tɛ suba ye n'i t'a dilan
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Ali Konare a ko nin ko in ka nɔgɔ fo k'a fɔ k'a to ten a ko sabula min ye jamana ka wulikajɔ ni cɛsiri ye Amadu Ali Konare k'a dɔn gouvernement de kan ka wulikajɔ ba kɛ sɔrɔ bolo n'o bi jamana yɛrɛ bolo o banbani a n'o sɛnsɛnni a n'o sɛgɛsɛgɛli Amadu Ali Konare o den man ka kɛ majɛ abada an ka wagande kɔnɔ a k'o fana k'i bɔ a la Amadu Ali Konare i kɛra Asimi Goyita ye o i kɛra ale Sanu ye o Amadu Ali Konare k'a dɔn jamana faama fɛn o fɛn bɛ yen wari kasa bi min kan ka to u ka mago la dɔ de fana bi bɔ o la Amadu Ali Konare o kana kɛ maa ma ba ye n'o y'i bɔ a la Amadu Ali Konare k'a dɔn kundanko caman bɛ yen a ye taa dama fɔ yen fɛ a ye kɔɲɔ kɛ a ye dɔnkili da yen fɛ olu damanda n'a nafa ma bon caman de bɔ ka bɔ o fana na dépôt ni kɛ journaliste ko o kana bɔ a la dɛ n'o bɔra a la jamana ma tiɲɛ o yɔrɔ kana bɔ a la dɛ c'est ça le problème fɔ nin chèque minɛ k'a di daba ni voilà u k'u hakili to o yɔrɔnin na o de jamana jɔ yɛrɛ ye non c'est ça réduction de train de vie u ka pan o yɔrɔnin kunna non réduction de train de vie o ka kɛ nka réduction de train de vie montée de vie les journalistes il le faut il faut que cela occupe une place de soi voilà abana Amadu Ali Konare a ko jamana ka salew ani jamana bi fɛn minnu sɔrɔ n'a damandaw Amadu Ali Konare i k'a dɔn tiɲɛ don dangari kun kɛlen don caman na ngo o wulili a ka kɛ hakili la a ka kɛ hakɛ la Amadu Ali Konare i k'a dɔn kan ka kɛ a ko n'o tɛ n'o y'i bɔ a la min ye ɲinɛ ye o ma kɛ i muwa Amadu Ali Konare i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni jateminɛ minnu kan ka kɛ sigi kelen don ka nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen a ta dama nafa ye min ye Bɔbɔkɛ Pasa ye a ko a mana tigɛ Dawuda Dala Amadu Ali Konare i k'a dɔn ale ye jinɛ jate minnu bɔ ale ye tirabu cili minnu kɛ Amadu Ali Konare k'a dɔn a bi dafa n'a dun dafara Amadu Ali Konare k'a dɔn sigi kelen don ka fɛn fɔ kɔnɔ o bi kɛ ministère de l'économie et des finances a y'a jira a bi ne ka waati bɔ Amadu Ali Konare k'a dɔn tiɲɛ don min ye ba ɲumankɛw ye ani dɛmɛbaw olu kelen don k'u kɔ dɔn an na nka n'i y'a ye an sera ka an ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ saraw ma tigɛ dumuni ma dɛsɛ i k'a dɔn sukaro ma dɛsɛ Amadu Ali Konare nin bɛɛ lajɛlen ye janto de ye nin ye jateden ye min kan ka bɔ kabini ayiwa tɔw bi sunɔgɔ na a ko kuma a danganiya ne don n'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛw ye olu bi kɛ nafolo kasa bi min kɔni ka teli n'o yɛrɛ bɔli ka teli o ye sɔrɔsiw ka minɛnko ani sɔrɔsiw ka sara a n'olu ka makama ye Amadu Ali Konare a ko kuma an bɛ don min na ko bi jamana den bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i hakilina kɛ kelen ye Amadu Ali Konare k'a dɔn wari kunda min bɛ bɔ an ka fangasow la miliyari 26 o de man ka tiɲɛ bilen o de man ka kɛ gansan ye Amadu Ali Konare ɲinɛma kɛ a ko i k'a dɔn ayiwa min fana ye i n'a fɔ ayiwa angɛrɛ kow ka taa se lɔkɔlidenw ka burusuko ma Amadu Ali Konare o tɛ tigɛ a k'o tɛ tigɛ ayi o tɛ tigɛ dɛ o kɔni o bi di a di cogo la angɛrɛ ko o k'o lajɛ dɛ voilà maa kunta caman bɛ sɛnɛko kunna olu ka falen Amadu Ali Konare min ye Bɔbɔkɛ Pasa ye Sanu a ko janto n yɛrɛ la kɔrɔko ka di ninnu damanda de bɛ kɛ sababu ye min b'a to jamana a bi hami ni gɛlɛya min kɔnɔ a ka bɔ a kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye Adama Bɛrite ka fasiri don an ye min bɔ ayiwa tɔgɔndan kɔnɔ a Bɛrite i tɛ min kalama n k'o f'i ye lakanako la segukaw bɛ ka jihadisiw gɛn olu bɛ fɛ k'u colo Bɛlɛdugu forêt kɔnɔ an ye avion 3 wuli sɔgɔmada in na ka taa kabako da u kan santiri segukaw bɛ fɛ ka jihadisiw gɛn u bɛ k'u kunsi Bɛlɛdugu a ti k'anw na o sisan anw bɔlen de don Segu wɛrɛ da tɛ yen Segu burusukɔnɔ dugu tɛ yen min kelen tɛ ka taa cɛkɔrɔba ka minɛnkɔrɔ ta k'a don ayi n dar'o la sabula tile fila in na e m'u fɔlɔlen ka suru u bɛ k'u colo ka don Bɛlɛdugu kuma la sɔgɔmada in na 3 hélicoptères olu de solila k'an Bɛlɛdugukaw lawuli fɔ Bɛlɛdugu ka lakana u bɛ ka munumunu forêt kunna e ko cogo di aw ka nin kɛlɛmasa jamana kɔrɔ in marifa avion bɛ taa mun ɲini aw fɛ an ma wuli k'a jeni ni terroriste avion ma taa Segu wa Asima avion segin ka bɔ Bɛlɛdugu de ko k'u bɛ se ko la k'u ye kɛlɛdugu masa ye mɔr a ka lajɛ a ma wuli Segu wa a ma wuli Segu anw y'u gɛn de an y'u bɛɛ gɛn a wulila Segu fɔlɔ n ko Segu kaw de y'u gɛn i tɛ jadi ye Segu fɔlɔfɔlɔ dɔw ka wuli an fana fɛ yen ayiwa baasi karamɔgɔ dama tugura kunnafoni di sɛbɛn i yɛrɛ tɔgɔ ko in gɛlɛyalen le nouveau réveil olu kumana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Hadama Kulubali Hadama ye sɛbɛn kɛ Hadama ko n'i ko Falideni Mɔka go n'a sara ka ban faliko banna a ko min ye i k'a dɔn parti politique RPM ko geseda banna communiqué in kɔnɔ pewu awɔ gese a tɛ da communiqué in kɔnɔ bilen
sabula gesetigi min be n'ale y'i ka gese fale fili kaba gese ko ma ban wa RPM ni y'a ko fɔ an bɛ don min na i ko bi jamana ɲɛmaa kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ n'a la i b'a ko fɔ i k'a dɔn a dimina ka taa tɔ min dayɛlɛ o de ye RPM ye baara bɛn bɛ gese d'a ma u ye san caman kɛ gese sɛbɛkɔrɔ dara nka min ye fanga nana bi fanga bilen kɔfɛ taɲini ni yɛrɛ ɲini o kɔni de nana jate minɛ tɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ko hali IBK su olu b'a kɔ kasi kɛ wa olu bɛ to a ka hakilinaw kɔ olu kɔni bilama sɛbɛkɔrɔ diminen don RPM kɔnɔ fo k'a fɔ k'a to ten o maaw cɛma min ye honorable Musa Temini min ye k'a dɔn honorable Mamadu Jarasuba nka an bɛ don min na i ko bi maaw mana dusu dɛngɛrɛnɛ mana bonya maaw ka hakilinaw tacogo tɛ kelen ye min ye k'a dɔn honorable Musa Temini ale ye jateminɛ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ ka sigi k'a fɔ ɲɛɲini i k'a dɔn ka bɛn ni kelenya sira sɛbɛkɔrɔ taama ni k'a jira ka ɲɛsin i k'a dɔn tɔ fan dɔ maaw ma k'a ka kɛ n'i k'a dɔn ŋaniyatigi mana a ka ŋaniya bila yɔrɔ min na i k'a dɔn a yɛlɛmani bilen dɛ o tuma u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛrɛlen de kɛ sa Musa Temini ka dɛngɛrɛnɛ ta juguya kisɛ bilen yɛrɛ nasiratigɛ kɔnɔ a ko i k'a dɔn sennojilama maa min kɛ bozo ye n'i y'i sen bɔ ji la o y'a bannen a ko i k'a dɔn ne ye munumunu ni k'a dɔn ɲɛfɔli ni hɔrɔnya bɛɛ kɛ aw la nka i k'a dɔn ni aw m'o hɔrɔnyaw dɔn min ye i k'a dɔn gese falen min bɛ Musa Temini ka nbalarɔ a y'o de ta dɛ i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛrɛlen cɛ n k'a d'u ma ka taa n'a yɛrɛ ye la hawla o tuma sɛbɛnnikɛla ko Musa Temini jaa jama belebeleba de bɛ nin cɛ in kɔ a dadilen nka maaw t'a dɔn kabi Musa Temini ko a bɛ bɔ RPM kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa o maa bɛ yen n'o ye RPM ye a cɛkɔrɔba musokɔrɔba denmisɛn hali k'a dɔn a kanuba minnu bɛ yɔrɔ janw fɛ o bɛɛ lajɛlen de sini k'a fɔ Musa Temini an kɔnɔ dɛ u sini k'u ka sɛbɛnni kɛ n'i y'a mɛn démission collective anw guru dɛ anw de kun ko an mɛrɔ wa an tɛrɔ bi an tɛrɔ sini RPM ko a banna anw fɛ communiqué in kɔnɔ hali maa tɛmɛsenna mun tun bɛ to ka geseda lajɛ u bɛɛ k'u t'a la bilen wa commune D la ne yɛrɛ ni n ka section an bɛɛ ko Musa Temini ah bon et je suis RPM vous êtes RPM depuis quand ça en commune D ne yɛrɛ ni n ka section an taara han Seydou n'est pas au courant de cela Seydou jumɛn ko vous êtes RPM mais Seydou c'est un escroc Seydou tɛ parti la o n'a y'a ye min bɛra ka san sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa ye ayi Seydou ko Seydou tun bɛ PS yelen da e ko cogo di yelen Seydou PS yelen ala ka hinɛ fɛn na a tɔgɔ di Cɛgum ayi jumɛn kelen Cɛgum kɔrɔkɛ in tɔgɔ Bube a tun b'o de ka parti la a tun t'o la n ko ne de y'a f'i ye a banna o Seydou taara ni PS yelen kura de ye Amadou Koita ça c'est le jour la nuit il était avec quelque chose donc il avait deux vestes alors j'étais pas au courant je te dis naam sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn honorable Musa Temini maa ti bɔ ko la gansan dɛ i k'a dɔn a bɔra a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ maa o maa bonya ni karama kɔnɔ a ye da bɛɛ lajɛlen tango bɛn ni kelenya bɛna tɔw kɔnɔ cogo min na nka maaw bɛ tɔw ɲɛmaya na ja olu kun kɔrɔtɔlen don Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ salen kɔfɛ u ka sin ka i k'a dɔn wuli yɛrɛ ta ɲini de la a ko o de kɛra IBK sara a ma waati bɔ u sini ka dogo ka ɲɔgɔn wele dugutila fɛ 4 heures du matin 5 heures du matin ka messages ci ɲɔgɔn ma dɛ ni ka sin ka taa congrès dɔ diyagoya karaba tɔ sariya yɛrɛ ti jɛ ni min ye u y'o min karaba k'o sigi dɛ maaw yɛrɛ sini ka bɔ ninnu kɔ la ni ka tigɛ u la ten k'a jira k'a fɔ ja ninnu kun kɔrɔtɔ mɛ IBK yɛrɛ taali la olu yɛrɛ b'a fɛ ka cɛbɔya de ɲini sɛbɛnnikɛla ko u y'o tɔ sariya sɔsɔ hakɛ damanda minnu kɛ ani tɔ yɛrɛ sariya se k'u sen d'a kan k'a cɔngɔ ni k'a bisi baza Musa Temini y'a jira k'a fɔ olu ye hakilina ye ale ye dɔgɔnɔden min ye a ti jɛ n'o ye bɛn a ti jɛ n'o ye sini tɔ sigira bɛnkan minnu kan an ka taa ni o ye nka n'a bɔr'o la fɔ ka taa kɛ ŋaniya juguya ani sɔɔri ye a ko a t'o la bi a t'o la sini wa fɔ ka taa min kɛ IBK ka hakilinaw ye min ye olu bi to o de bonyani na tɔ sariya kɔnɔna la o tuma bɛn ma kɛ fɔlen na a ko ni n'a jɛw jɛra sa ni k'u k'a kɛ bidɔn na ni k'u taa ni u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko kab'u taara tɔ bolofara fɛn o fɛn bɛ communiqué in na u bɛɛ lajɛlen y'u ka kosow ni kasaw cɛ ni ka Musa Temini k'a nɔ minɛ n'a taara kɔrɔ u b'a kɔ n'a taara tilebi u b'a kɔ wa i bɛ ɲini min kalama dɛ kununko ni bi jamana intérieur n'o ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ye région de la ciden de bi ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Musa Temini i taatɔ ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn an place bila an b'i kɔ o kuma RPM ko banna tout c'est fini c'est cadavré et c'est fini ni fɛn min n tilacogo ma ɲɛ a tilacogo tɛ ɲɛ wa nin y'a bannen ye dɛ RPM sigira fɛn min kan a tun bɛ taa wolo nin de la mais non je te dis naam n'i y'a sɔrɔ tɔni b'a la fɔ n'o kɛra Jarasuba ye ale dun fana ba nin ko kuru kara bɛɛ b'ale fana kelen bolo n'ale fana ko bi kusukusu mais c'est fini e ko tɔ bɛ ko la bilen wa
Naam. Sɛbɛnnikɛla ko minnu bɛ jamana kɔ kan olu fana Musa Temine a jɛɲɔgɔnw n'a ka sigiɲɔgɔn minnu bɛ jamana wɛrɛw la olu fana m'a la ka talifo sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Musa Temine n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i ye jɛrɛjɛkulu min fɔ n'o bɛ sigi o baara teliya joona an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ an ka jɛ ka hakilina ɲumanw sigi sen kan n'o tɛ ni janfanci minnu filɛ nin ye an k'an sen bɔ ninnu sen na baara banna kunnafoni filɛ an ye min bɔ le nouveau réveil la a ka bidon bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatu Wara bala cogo bɛ di ko kura Amadu El Konare Amadu El Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi a boloko siɲɛ 675 Amadu El Konare Ala ka fɛn dilannen maa tɛ se k'o tiɲɛ Amadu El Konare i k'a dɔn nkalon ni namara a bɛ mun ɲɛ ne ko jɔnni de b'a fɛ ka Alu Bubakari Jalo juguya sɛbɛnnikɛla ka kuma don a ko i k'a dɔn dabali bɛɛ tigɛlen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛlen bɛ Amadu El Konare i k'a dɔn Alu Bubakari Jalo an ka to a tiɲɛ ta k'a sɛgɛrɛ an ka mangoya ta k'a sɛgɛrɛ o yɛrɛ dama tɛ koyi jamana faamaw an ka a n'olu kari ɲɔgɔn na n'o kɛra an sago bi sɔrɔ Amadu El Konare i ma jiri min duru i ma bɔ min falen kuma kalama jiri min dira i t'a k'a den dunni ye ka n'a ɲɛɲini Amadu El Konare k'a dɔn Alu Bubakari Jalo sɛbɛnnikɛla ko politiki maa ka ca ngi ni Alu Bubakari Jalo kelen tɛ kelen ye ka sababu kɛ Alu Bubakari Jalo Ala ka nɛɛma ani Ala ka hinɛ de dira ma banna don nafolotigi don Amadu El Konare k'a dɔn ka sɔrɔ a ma politiki ɲɛdɔn ka sɔrɔ a ma don politiki la a ye ɲuman in de sarada jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la Amadu El Konare o de kɛra sababu ye politiki tile in na maliden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ boloda Alu Bubakari Jalo anw sɛgɛnnen don an ɲɛnen don e ka hɛrɛ ni ayiwa i ka dɛmɛ bi se anw ma a bɛna taa ne kɛra jamana yɛrɛ ɲɛmaa ye e ko jamana bɛɛ lajɛlen tɛna hɛrɛ ani ayiwa i k'a dɔn hɛrɛ ni tɔnɔ sɔrɔ wa Amadu El Konare Alu Bubakari Jalo dongo politiki la filɛ ni fɛnko don o b'a bolo ni tuwa don o b'a bolo Amadu El Konare i k'a dɔn ni masaya don o b'a bolo farafinna tɛ yen nafolo bɛ tubabu jamana ni farafin jamana min na Alu Bubakari Jalo a donnen yɔrɔ min walima bonya t'a ka yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko kɔsɔ in na kunnafoni di sira kura dɔw bɛ yen minnu kɔni kelen bɛ ka nkalon ni namara ta Alu Bubakari Jalo yɛrɛ t'a dɔn min bara ka fɔ a kɔfɛ sabula a ka baara ka ca u ma nin ŋunu ninnu ani nin duwacɛnw Alu Bubakari Jalo a b'a fɛ ka fanga in yɛlɛma koyi transition yɛrɛ de commanda ye maa min ye transition yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ka transition k'a sinsin o ye Alu Bubakari Jalo ye sɛbɛnnikɛla ko o nkalon bɛ min a ti fara Alu Bubakari Jalo la wa k'a ko a ka nin den a ko n'i ye Facebook kana lajɛ dɔ t'an bɛ Facebook dɔ créer Amadu El Konare k'a dɔn ŋanamu kumaw ani nkalon ni namara ka t'o ta k'o da Alu Bubakari Jalo la Alu Bubakari Jalo e bɛ nin kuma in fɔ tuma min o b'a sɔrɔ ale bɛ diɲɛ fanduma dɔ la i bara ka nin kuma lankolon ninnu fɔ a bɛ diɲɛ fanduma dɔ la Amadu El Konare Alu Bubakari Jalo a bɛ miiri min na ka taasi min na o de ye jamana ka hɛrɛ ani jamana ka ɲɛta jɔnni de ye transition yɛrɛ dɛmɛ ka tɛmɛ Alu Bubakari Jalo kan a ko don kelen da kelen n'i ye Alu ka sɛbɛnninw ye a kɛra sali ye o a kɛra tubabu sali ye o a kɛra sunkalo ye o waati ninnu mana se a bɛ kunnafoni dɔ ta ka jamana ladɔnniya Amadu El Konare don kelen da kelen i tɛ kuma jɛngɛnen walima kuma purukutulen mɛn jamana ka kala ɲɔgɔn na jamana ka sinsin jamana ka kɛ kelen ye Alu Bubakari Jalo a b'o de fɔ a ka messagew la n'o tɛ parti politique tɔw nous prenons acte nous demandons nous exigeons nous condamnons a k'i ma deli ka nin mɛn Alu Bubakari Jalo da et alors n bɛ se ka seereya kelen d'i ma waati min na embargo bilelen bɛ jamana kan Alu Bubakari ye jɔakun kelen kɛ a kɛlen don ka pankuru dɔ bila journalistbaw ka bila la u bɛ ka munumunu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daw yɛlɛ Mali ye o dalilu bɛ n bolo walasa embargo bɛ wuli ka bɔ Mali merci a ye musaka min don a la hakɛ t'a la a ko min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Ibrahima Yatara ye a ko Alu Bubakari Jalo ka ɲuman kɛli o de bi dɔ bɔ jamanadenw ka dusumangoya n'u ka tɔɔrɔ la sabula jamana faamaw tɛ se yɔrɔ dɔ la Alu Bubakari Jalo ka dɛmɛ ni a i k'a dɔn a ka nafolo bɛ se o yɔrɔ la nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw nisɔndiya a ko tarikuw ni fɛnw y'a sɛbɛn Alu Bubakari Jalo jamanaden min b'a fɛ bi somin kelen don n'a fɔra voter ka kɛ sini ni Alu ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ sɔn ka kɛ filanan ye n'a kɛra a ɲɛ kan ko namara ka bɔ a la an k'a kɛ jamatigiya ye k'a taa kɛ ni min bɛ min fɛ o ka taa urne bila manasa ko kana y'a la cour constitutionnelle ko ka bɔ a la siga t'o la bon dɔw de sirannen don o la
dɔw de jɔrɔlen don la k'a fɔ ni vote kɛra sini n'a ma dabali tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ k'a to a tiɲɛ kabini sisan cɛ tatɔ filɛ k'an dogo ye a ko ni min dun bɛ politiki dɔn jama bɛ n bolo n ye maatigi ye i k'a dɔn o bɛ maa kɛ président ye nka an bɛ don min na ko bi maa o maa n'i bɛ ko kalama maa minnu filɛ fanga na bi n'o ye Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔn ye ninnu mana kɛ cɛ o cɛ fana fɛ k'a fɔ vote sera bɛɛ lajɛlen sɔmina k'a fɔ Assimi bolokɔni ɲɛsinnen bɛ karisa ma walima ayiwa Assimi ka dɛmɛ bɛ se karisa ma a k'i tali ye yɔrɔnin kelen a ko jɔnni b'i t'o la jɔnni b'i t'o la k'i bɛna transition mɔgɔw kɛlɛ Sabadeka ko i ye politiki maa fɔ o fɔ ye ka transition kɔrɔma tigɛ k'u kɛlɛ Amadu Kunare olu dalen don a la k'a fɔ u tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ na kɛrɛ d'u la de u b'a dɔn kɛr'u la voilà dugukila fɛ yɔrɔnin dɔ bɛ Kati n'i taara Weleba nin an m'an sigi kabakurunin dɔ kan u bɛɛ ja b'an bolo ye k'u tun bɛna don ka bɔ a dɔw bɛ na ni bala ye dɔw bɛ na ni saki ye u bɛna fɔ an b'aw bɔ n'an b'aw kɛ a ye taa mako la tigɛ kelen d'u bɛɛ la n ye se k'a da i ye bi fɔ ka fitiri sa baara banna kabakurunin dɔ bɛ yen n'i bɛ taa an b'a yir'i la o ne tɛ taa ne taatɔ tɛ yen n'a y'a sigi yen an b'u bɛɛ natɔ ye mobili dɔw bɛ na walahi Mali la u bɛ boli de sufɛ dɔrɔn dugukila fɛ ja a ye ko ye koyi a bɛ garage kɔnɔ maa yɔrɔ dɔn Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don n'i minɛ i ko bi a ko Mali kɔnɔ janfa ni nganamu ni nkalon politiki bunna k'u k'aw dɔnnen don Soumaïla Cissé ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen Amadu Konare u k'a ma ko ADR ninnu farala ɲɔgɔn kan ka Soumaïla dɛmɛ kosɛbɛ Soumaïla fatulen kɔfɛ ADR mɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Alu Boubacar Diallo ma sɔmin kelen don o de la k'a fɔ jɛrɛjɛkulu damanda de bara ka taa Alu fanfɛ ka d'a ka jamana kanu ani jamana dɛmɛni a n'a bɛ nafolo min da k'a sarada jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ nin damanda de nanen don ni juguya ni hasidiya ye i dun tɛ se nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ Daba Tunkara l'indicateur du renouveau Fasiri Hadama Jabate Hadama ye sɛbɛn kɛ Hadama ko a bɛɛ n'a ta ni dɛmɛ ma don sokɔnɔfin min kungokaw ma i k'a dɔn k'a fɔ u ka dugu bɛ ɲini ka to duuru n'are jukɔrɔ ji la sɛbɛnnikɛla ko ni gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ yuruku ni haraba kɔfɛ dugukolo ko la i k'a dɔn Bafa ni Kilicɛ don i k'a dɔn e karamɔgɔ Daba Tunkara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i co a la nka setigiba dɔ de bɛna k'a fɔ nin ye kɛnɛ fiyɛfiyɛ ɲuman ye o bɛ sin ka na ten ka taa i coko ye cacari wa a bɛ taa miliyɔn bɔ k'a dasi i k'a dɔn finitigi ɲɛmaa dɔw kan walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka finitigiw bila ka n'u lakana sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaba de bɛ i k'a dɔn sokɔnɔfinkaw kan commune 3 kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko dugutigi min bɛ yen bi n'o ye Sabakɛ Tarawele ale yɛrɛ de ko sa ni président Assimi Goïta tɛ olu tɛ kuma maa si fɛ sokɔnɔfin dugukolo ko la bilen wa u na mɛn u ma kuma u na mɛn u tɛ kuma dɛ a dun ka kuma u fɛ koyi Assimi bɛ a banna koyi a bɛ kuma u fɛ dɛ ayi ko in bɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ faali kulew ka t'u ka denmisɛnninw fɔ u ka yɔrɔ nɔfɛ o bɛɛ bɔra a la ka ban i k'a dɔn ko nɔgɔ tɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a bɛ san damadɔ bɔ i k'a dɔn gɛlɛyaba de sigilen don n k'a dɔn sokɔnɔfinkaw da la su man di tile man di i k'a dɔn u bɛ dugutigi yɛrɛ bɛ hali bulon min kɔnɔ bɔrɔnin nalen don turu o bɛɛ lajɛlen la dugutigi ka golo jukɔrɔ a kɛra bɔsintigi la ye dugu min bɛ yen san 300 ani kɔ la hawla o y'a sɔrɔ hali agence immobilière ma créé nka dugutigi ka golo jukɔrɔ borne bɛ yen i b'o faamu cogo di a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko u nana tugu k'a kuru kara ka na sa agence immobilière dɔ bɛna bin dɛnɛ k'a fɔ hectare 15 bɛ ale bolo o b'i kɔ don dɔ bɛna ni sɛbɛn dɔ ye hectare 20 bɛ bolo u nana dugutigi ye maa hakili juru caanalen sɛbɛnw b'a bolo ka bi hali bolonɔ minnu bilara kabi dabajiko waati bigi tɛ yen dɛ tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn minnu na dugutigiw ni conseillers fɛ ka sokɔnɔfin kɛnɛ danci ka mikungo bɛɛ danci wa k'a ni kati danci o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ u bolo nka o bɛɛ n'a ta min ye agence immobilière yɔrɔ e yɛrɛ b'u dɔn i ka maaw b'a la o a caman de u bɛna haraba nin bɛ kɛ yɔrɔ avenir ye dɛ dans 5 ans dans 20 ans nin yɔrɔ bɛna valeur sɔrɔ u bɛ se k'u bɔ maaw ka yɔrɔ kan sɛbɛnnikɛla ko min ye min ko a dugutigi n'a dugudenw u ye nin bɛɛ lajɛlen complot kɔrɔ dɔn o kɔfɛ u nana mun wɛrɛ kɛ u sini ka na ten dɔrɔn ko nin kɛnɛ ye SE maaw de ta ye yɔrɔ a ma se SE la bɛɛ tɛ siran sa wa k'o ye service de renseignement ye SE baara yɔrɔ ka di SE ma hectare 3 hectare 4 nka hectare 20 ni kɔ SE bɛ mun k'o la
o kuma a nana dɔsa k'a fɔ nin ye kalabanjiya ni namara ni suyali ni kurutu ye dugutigiw wulila u ye ciden ci Kuluba Asimi yɛrɛ tun kan k'u bisimila don min a y'a ka kankɔrɔsigi dɔ bila u y'u bisimila fɛn o fɛn m'u bolo u y'a bɛɛ lajɛrɛlen fɔ k'a ba ta ye a don na fɔ ka jijɛ Kulubakaw yɛrɛ ɲɛ kan dugutigi min cɛkɔrɔba san 70 ni kɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa gazi ci o la don o don de bɛ suwa la a ka bulon dɔ a yɛrɛ sa a ti tugu a ti tigɛ dugutigi fana y'i k'a kɔrɔta o ko de sa u bɛ fɛ u ni Asimi ka kuma da ani da min m'a kɛ jɛjugu min m'a kɛ Mingokaw kan sokɔnɔfin jamanakuntigi n'a sen m'o jɛ rɔ o ka fɔ o ka da u ye olu n'u jigila tigɛ u na Ala minɛ nka n'i y'a sɔrɔ Asimi n'a jɛw tɛ fɛn kalama nin ko la Asimi y'a fɔ o donni na an kɔrɔ ko ni maaw ye kurutu ko fɛn o fɛn ye k'u k'a lase a b'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ wa ko ka kuma sokɔnɔfin dɛ n'o tɛ ko dabu ye sunatu ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn indicateur kɔnɔ a ka bidon boli Amadu Konare janfa ti don maa ka abada n'i yɛrɛ ka maa tɛ i yɛrɛ bolo de b'i janfa si yɛrɛ ma ɲininka ko mun na Amadu Konare dafe dugu fɔn fɔn n'a bɛ Bamakɔ a feere kɛbaa ye u yɛrɛ denw n'u dɔgɔninw dɔ bɛ bila u ɲɛ a feere kɛbaa ye olu de ne ko fa de bɛ agence la ka wuli ka sin ka taa dafe dugu dɔ la ka sin ka taa yɔrɔ dɔ k'oli k'a fɔ ko n ye nin ye da yan fa de b'a la i b'a sɔrɔ duguden dɔ de b'u wele walima commune mairie merci bon nganamu in jubaju o de koyi la vérité u ti tiɲɛ de fɛ tiɲɛ filɛ u yɛrɛ sɔmɔw den kɔrɔkɛ den mairie minnu walima mairie min sigira commune 3 voilà o de bɛna yɔrɔ suma k'a feere u sigilen ɲɛna papier plan Amadu Konare 1 2 i b'a sɔrɔ a caman fana bɛ yen u bɛ yɔrɔ feere waati min o don valeur tɛ yɔrɔ la donc u b'a feere ka hectare 40 hectare 20 million 2 million 3 sisan n'u y'i sigi ka yɔrɔ lajɛ yɔrɔ bɛɛ ayiwa million 50 million 60 sɔrɔ u bɛ tila k'a fɔ tuguni u bɛ n'a feere maa wɛrɛ ma voilà tout le problème c'est là wallahi n bɛ tiɲɛ f'i ye Bamakɔ dafe dugu ka taa fo n k'i ɲininka Segu fo Fana a dugukolo bɛɛ problème filɛ tout le problème c'est là u yɛrɛ de y'a feere fa t'a kalama ba t'a kalama den ɲɛ yɛlɛlen bɛ agence bɛna don a la ne bɛ nin yɔrɔ in fɛ u bɛ sin k'a suma k'a feere ten k'a wari minɛ ka papier k'a la ne ko ne den mana yɔrɔ min feere o ne den mana yɔrɔ min feere a ta tɛ ya n'a ye yɔrɔ min feere ka papier k'a la hali ni fa ma jɛ n'a ye e ɲinɛ ma merci bon problème jubaju de filɛ nin ye kuma a gɛlɛyalen don dafe dugu in bɛɛ feere la i k'a dɔn nganamu maaw ma maa si m'a feere u yɛrɛ ka denw de y'a bɛɛ feere k'u sigi ka wari dun dugukolo ye feere ko kelen de ye koyi n'i y'a feere ko kelen ka wari dun o y'a bannen a ti falen kura ye fɛn ti fara a kan tuguni a tɛna bonya k'a fɔ ko an taalen ɲɛfɛ a bɛ bonya de non n'o tɛ i ka tilisɔn kelen bɛ yen dugukolo ko la e delila k'a fɔ n'a ganna yɔrɔ min na o to yen dɔ ye ne nɛgɛ ka dɔ di ne ma ko Salankɔrɔba don dɔ ne sigilen bɛ dɔ ne ka téléphone sonnera ko CB don ko Senu ne ko mun ko ne ka plaque bɛ yɔrɔ dɔrɔn ko titre ko ne ka plaque ko a y'a bɔ a k'a fili a ka tɛmɛ n'a ye n bɔra Segu ka na ni dugukolo mana n fa dugukolo ti yan n ba dugukolo ti yan n ye n débrouiller ka yɔrɔnin min sa n ka kurutu ni n ka nganamu na n'i k'i bɛ taa daga sigi da la fɛn fila don kelen a ta e k'i sigi aro ye a ta n'a bɛ min ɲɛ e ye a ta i b'a sɔrɔ e tɛ sa a banna walima n'a ka di e ye n ye nafolo min bɔ n taa ni nzagima n'i bɛ se i bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini an tɛ taa tribunal la polisi la taa t'a la kasola dun t'a la kuma caman tɛ min na dugukolo kan a fili kɔrɔ de a banna voilà nka dugukolo janfa dugukolotigiw yɛrɛ don n b'o f'i ye dɛ walima u ka sigida ɲɛmɔgɔ u ka ɲɛɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dugukolo n'a feerelen don an dafe dugu in na Bamakɔ dafɛla la Amadu Konare wallahi ɲɛ ngale i b'a sɔrɔ duguden dɔ b'a ju la siga a ye wulibali don fa tɛ mɔgɔ la o se ka taa bi mɔɔw sigilen don yɔrɔ la san 300 san 400 e bɛ se ka t'o koli k'e ta dɔn o tuma i ye dulɔ min ya tiɲɛna ka bɔ i fa jamana duguden dɔ de b'a feere dugutigiden maire o n'a damanda olu de ta in bɔlen bɛ maire voilà bon olu de bɛna janfa siri dugudenw na a sigilen a tɛ foyi kalama u bɛna feere baara gɛlɛyara bon n'o kɛra tuma min dugudenw bɛ sɔrɔ u nana bi an kan maa ma bi a kan dɛ ma bi a kan dɛ a yɛrɛ ka maa dɔ de y'a kɛ a y'a ɲɛɲini o tuma a ka ɲɛɲini a mɛ dɛmɛ i tɔn ka Tekoyima premier min Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
bi jaye koyi bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tugura kunnafoni sɛbɛn l'indépendant naam min ye o bari a ye sɛbɛn kɛ o bari ko maa mɛnna n ka ko la ani n tora la o bɛ ɲɔgɔn nafɛ do biɲɛ ye so ta ye doni kelen bɛ yen fɛn tigibatigi ni tacaw a ko e ko o de bunɛ ma bi i k'a dɔn nin kamalen kwalen kan kamalenkɔrɔ belebele dafalen gojoba nka a tɛ foyi ɲɛ a tɛ poro ɲɛ a tɛ poroparaporo ɲɛ min yɛrɛ b'a poro ka d'a ma o bɛ porokoto ka bɔ a bolo sɛbɛnnikɛla ko min ye nin cɛ in i k'a dɔn a garisɛgɛ donna baara la orange maaw bolo olu ka bolofara min ɲɛsin bɛ wari cili ni a n'a tali n'o ye orange money ye a ko i k'a dɔn a kɛlen kɔ ka waati jan k'o la i k'a dɔn awa wulu t'a sosorobugu bila k'a b'a buranɛ la a bɛ kurutu ni karatu kɛ u nana sa k'a ye k'a fɔ nin tɛ maa jɛlen ye olu y'u bolo bɔ a kan na ni k'a gɛn ka bɔ baara la o tuma a ye waati min kɛ baara la ye a bɛ olu ka gindo caman dɔn orange money yɛrɛ sariyaw ye mun ye a dogodogoɲɛw ye mun ye o bɛɛ lajɛlen b'a kunna ale nana baara min sɔrɔ bɔlɔ kɔnɔ i y'o dɔn de a bɛ yaala i k'a dɔn orange money tigiw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sin ka na numéro dɔ f'i ye ten k'i ka wari ci nin na i b'o wari ci a bɛ tila k'a f'i ye ko segin a kan dɛ o tuma a ka segin ka filanan waati a b'e ka talifo de minɛ k'o lajɛ walasa k'a ɲɛ ngɛnɛ bɔ e ka kɔdi secret la e bɛ bali min na tuma min na a bɛ sin k'a yɛrɛ ka numéro dɔ sɔɔri ye o tuma e bɛ wari min ci o bɛ taa a ka talifo la a bɛ boli biribiri a bɛ taa orange money wɛrɛ la a bɛ sin ka t'o wari labɔ yen sɛbɛnnikɛla ko nin tile na nin na a ye waati jan kɛ nin na a m'a kɛ Banankabugu maaw bɛ bali k'a ye Madinakura nka maa si t'a dɔn ko maa kelen de bɛ ka nin bɛɛ kɛ a bɛ yaala sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko sa a guwanna a ti tugu a ti tigɛ min ye ɲɛmakɔrɔ komisɛri ba n'o ye commandant Umaru Baba Tarawele ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min na a ye maaw bila ka na wele bila i k'a dɔn nin cɛ in ma o y'a sɔrɔ sa a bɛ moto TVS kankara dɔ kan u nana a ɲininka a n'a jamu na kabi yen nɔ a ye lankolon dɔ fɔ a ɲɛ ma u y'a tɛgɛ k'a kɔ ka taa n'a ye komisariya la a selen ye k'a ka kow bɔ k'a da tali a b'a fɔ ko laturu dara a ye jɔnko Ala fɔ o tuma a bɛ nin ko in kɛ cogo min na a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jatew nana ye k'a fɔ sefa wari miliyɔn 6 i k'a dɔn k'a fɔ a y'o daraki dɔw la o tuma min ye i k'a dɔn a ka baara in yɛrɛ kɔnɔ a ye miliyɔn hakɛ min daraki in na sɛbɛnnikɛla ko hakɛ foyi t'a la o tuma min ye sa u y'a ka kow bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a salu k'a di kiiri tigilamaw ma ale n'a ta tɔ ɲɛfɔ ye wa kabi kibaruya bɔra ko orange money arnaqueur dɔ minɛna o don ni bi cɛ soni kelen bɛ ɲini k'a fa plainte la a ye maa mun bolo da u kɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi boli la Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Isa Jigiba Isa Kodi Amadou Konare i k'a dɔn kalanso min n'a bɛ sɔrɔsi denmisɛnninw ka kalanso kɔfɔ u k'o de ma centre d'instruction Boubacar Sadasi ka bɔ Kulikɔrɔ Amadou Konare u ka kalanden dɔ bɛ yen a tɔgɔ de ko Modibo Dolo jɔnni de kɛra sababu ye ka Modibo Dolo k'a bɔnɛ a nin na Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲininkali tomi de bɛɛ ni denmisɛnnin jini élève officier Modibo Dolo san 24 a fatura janvier kalo tile 6 san 2023 i k'a dɔn a wa clinique poly clinique Pichi Chac de Kati Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ka fatuli kɛ sɛbɛn min sɛbɛnnen don a la u ko ayiwa fo ni ɲɛnama tubabukan na dɛ ko psychose hallucinante o tɛ psychose hallucinatoire hakili caw ni wasi o k'o de kɛra a sababu ye Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko nka n'i ye ayiwa kamalen yɛrɛ maa min k'u b'a janaja kɛ farikolo ta k'a lajɛ Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa min ye farikolo min fɔra ani min bɛ fari kan u cɛ ka jan sabula min ye ayiwa joginda damanda ye o de bi farikolo in na Modibo Dolo yalima ɲininkali de bi kɛ i k'a dɔn u y'a nimatɔrɔ k'a nimatɔrɔ fo de nana kɛ a sata ye wa ɲininkali to min bɛn a ko octobre tile 30 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye tribunal militaire ye n'o ye sɔrɔsiw ka sariya bulon ye min ye Modibo Dolo a sɔnmaw u laban taar'u ta da bɔgɔ jeninen kan k'a fɔ olu ka den fatuli kɔni dɔ de na ka a sata ye tɔɔrɔ ani degun de fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a fa min ye
ye a fa yɛrɛ ye o ye sɔrɔdasiya kɛ ka tɛmɛ Amadu Ali Konare yalima o kanu de kama denkɛ in yɛrɛ ko a na kɛ sɔrɔdasi ye wa o de la min kɔni école inter armée de Kulukoro Miya i k'a dɔn denmisɛnnin ncinin in dara ye Amadu Ali Konare i k'a dɔn maa si den kelen tɛ kɛ Ala ye a karamɔgɔw ni ayiwa minnu kɔni bɛ kalanyɔrɔ in na u ye min da ka kamalen ni sɛgɛrɛ min kɔni jɛlen don Amadu Ali Konare i k'a dɔn u ye min fɔ k'o kɛra sata psychose hallucinatoire Amadu Ali Konare maa kɔni bɛ ɲininkali de kɛ nin denmisɛnnin ncinin i k'a dɔn dɔrɔgutalakun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalabanci wɛrɛ k'o kun don i k'a dɔn maa si tɛ se k'a fɔ ko o y'a sɔrɔ walima a tun b'o de kɛ n'o de kɛra sababu ye ka na hakili caw bila a la nka min kɔni jɛlen don a ko ayiwa min y'an ka jamana ye nin n'a ɲɔgɔnna ko bi to ka bali ka kɛ ɔ jamana ɲɛmaw ani sɔrɔdasi ɲɛmaw olu de kan ka sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn nin damanda min filɛ ka nin kamalennin sɔrɔ yalima a kun dun ye mun ye puisque hallucinatoire Amadu Ali Konare a ko nin kɔni ye kumaden ye ayiwa k'a jira k'a fɔ u ye tɔɔrɔ ni degun min dara farikolo yɛrɛ k'a nin kan u b'a fɛ k'o de dugu mun y'a kogoya karamɔgɔw ye Amadu Ali Konare k'a dɔn o ɲininkali tɔ min fana bɛɛ a ko sabula i k'a dɔn kuma dɔw bi kɛ nin kalanyɔrɔ ninnu na i k'a dɔn dɔw bi kɛ kɔni karamɔgɔ dɔw bɛ u ka jugu o ye juguya da ye walima n'a fɔra nin kɔni ye faama den ye walima nin ye karisa den ye Amadu Ali Konare k'a dɔn u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen règlement de compte a ko min ye Modibo Dolo bi ta don min ka taa Labitani a ɲɔgɔnna denmisɛnnin cɛ 5 de taara a si kun man kɛnɛ u taara n'u ye u ka infirmerie la Kulukɔrɔ Amadu Ali Konare k'a dɔn u labanna tun ni k'ale bila ka taa n ɲininka a bɔ fo Kati sabula a yɛrɛ k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ degunnen kun don a yɛrɛ fa i k'a dɔn o kɔni taara lajɛ o kɛlen k'a lajɛ sa o dabali banna a ɲɛ bɛ tamasiyɛnw ni jolidaw ani tigɛli sira minnu na den farikolo la a ko nin tɛ gansan ye o yɔrɔnin bɛɛ min kɔni ye jamana faamaw ye ani sarabolo minnu bɛ yen a y'olu ladɔnniya sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a dɔn min ni min kɔni kɛra la o ka se ka sidɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana bita mina sanni na Amadu Ali Konare bita an b'a bila yan an bɛ wuli ka taa Simi market la i bɛ bɔ Bama ka se cɛmancɛ la balofɛn ani minfɛn ni dumuni minnu bɛ bɔ Europe Ameriki jamana na bɛɛ lajɛlen Wa FM ma ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio